Billet lundi le 6 juillet 2026. Ne balana babaw ko kɛra sagasaka ye. Masa min Ala ye ko kɛra sagasaka ye, a ko kɛra maloya ye. A ko kɛra maloya de matɛmɛnen. Masa min Ala ye mujahidina contre eux tous. Masa min Ala ye bina jara filɛ nin ye ka Poutine bɔ k'a bin. Masa min Ala ye Poutine bɛ négociation na ko k'ale ka mɔgɔw bila, ko n'ale ka mɔgɔw bilala ko wallahi billahi lezi k'ale bɛ Mali bila, k'ale tɛ tɛ Mali la tuguni. Poutine bɛ deli la ko mujahidi mina kana ale la maloya diɲɛ ɲɛna. Poutine bɛ deli la masa min Ala ye a bɛ ka lettre ci ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Ko ni ale ka mɔgɔw bɔra nin kelen na ko masa min Ala ye ko Mali ni Russie kɔni ko nin y'o bannen pewu. K'olu ka mɔgɔ se to Mali kɔnɔ ko fo ni Mali gouvernement sigira légalement ko u k'a kɛ Ala kan k'u ka mɔgɔ bila. Masa min Ala ye FLA mɔgɔw ni mujahidina fi sabilillahi u ko Poutine ma ko ayi dɛ k'u t'u bila dɛ k'u ye kangari da Poutine ye la fois passée. U y'a fɔ Poutine ɲɛna ko u tɛ fɛ u ni Poutine ka kɛlɛ kɛ kelen. U y'a fɔ Poutine ɲɛna ko masa min Ala ye ko Mali ni Russie bɛ fa la u bɛ ba la. U y'a fɔ Poutine ɲɛna ko nin ye kɛlɛ min ye ko les invités ne sont pas du bienvenu. U y'a fɔ Poutine ɲɛna ko masa min Ala ye ko nin ye kɛlɛ min ye ça date depuis 1843. C'est un combat intermalien qui doit être vraiment réglé le plus vite possible. On ne peut pas continuer à vivre comme des animaux. Masa min Ala ye o fɔra Poutine ɲɛna la fois passée. Et Mujahidina fi sabilillahi et FLA, ils ont laissé les risques. Quand ils ont pris Kidal, ils ont laissé les risques partir. Et la lettre est devant nous tous. On peut la lire, on peut la relire. Qu'est-ce qu'ils ont dit à la Russie? Ils ont dit à la Russie que le Mali veut toujours avoir des relations avec la Russie. Il dit à la Russie, ce n'était pas normal d'envoyer les mercenaires au Mali parce que tout le monde sait que c'est un combat interne. Tout le monde le sait. Et les Assimi Goïta peuvent essayer de changer les narratifs comme ils veulent, mais tout le monde connaît la réalité. D'ailleurs, ce n'est pas Assimi qui a commencé ce combat. Ce combat a commencé depuis 2012. Ce n'est rien de nouveau. Et ça, je parle de tout récemment pour ne pas aller loin. Mais quand on veut vraiment aller au profond de l'analyse, le combat du Mali saharayo-malien, ça a commencé depuis 1843, avant notre naissance. Donc il faut qu'on se respecte. Le problème du Mali, tout le monde en sait. On vit dans un pays multicolore, multipolaire. Mali est jamana de Chiasou beba kono, Mali est jamana de Tabia beba kono, Mali est jamana de culture beba kono, ethnie beba kono. Masami ala est malien d'ori, koukou kausani malien d'ori. Ni kele de Mali kono, depuis un mois. Ni kele de Mali kono, beba kalama. Le Mali a un combat de discrimination. Là où un Malien se croit plus malien que les autres Maliens, c'est tout ce qui se passe. On peut essayer de faire de bonnes analyses, on peut essayer de créer des conflits dans notre propre tête, et chacun a le droit de penser comme il veut. Mais si on veut être véridique, le combat de notre pays, on en sait, on a grandi dedans. Hein? Et regarde ce qui se passe aujourd'hui. Les politiciens prennent le pays, ils commencent à donner leur vie et se battre pour avoir leur pays, pour restructurer la nation. Et les militaires se lèvent et ils prennent les politiciens, il les met en prison. Il les met en prison, on les assassine. Hein? On les décarte de dans l'affaire de leur propre pays. Et voilà des gens qui veulent sortir pour essayer de nous parler des beaux discours. Il n'y a rien de discuter ici. Le conflit malien est tellement clair comme de l'eau à boire. C'est un combat politique. Donc, nous sommes ce qu'il faut. Il c'est tout. C'est tout. Donc, nous sommes ce qu'il faut. Il d'abord qu'elle est là. Nous sommes qu'elle est. Donc, nous sommes Poutine Maloara. Moudjedemina, on y FLA et les tribus, il y a Poutine Yana, là où il se trouve encore une fois. Ils ont dit à la Russie de ne pas s'embêler dans cette affaire. Oh, Massami Alaye et Serou, Russie la les tribus, Russie la ko ou kake ala kamakuka nous la maloya. Massami Alaye, ils ont assassiné beaucoup de Wagner. Et tous les Wagner sont toujours détendus et dans la main de Moudjedina Fils Abrilah et FLA. La Russie a écrit une lettre de pardon et de dire de libérer, s'il vous plaît, et de laisser sortir les Russes du Mali. Et qu'ils ont promis qu'on y oulu blala zena, qu'on alini Mali la carte quand qu'on lui essaie de tourner. Mais Bounjedemina Fils Abrilah ne va pas le faire parce que la Russie n'a pas tenu leurs promesses. Nous voilà ne baro, ni ne be dugu kono. Au fait, tu m'as dit Massami Alaye, oui, Russie la molo tellement, oui, Russie la ka avion nabi, ka Mali sera sous mais ne coup photo ta, coup ira bella. Massami Alaye, voilà un militaire malien drogué à Nialadie. Massami Alaye, Kalebe Bo, Kokarissou sauvé. Voilà un militaire malien, Aba Nindi, Karissou sauvé. Il voulait se camoufler
Masami Alaye, Moudjedina ya mene ka photo de la bella, ka photo ta ka histoire nyefo. Voilà sa photo devant vous yeux. On vient d'avoir ça ce matin. Qu'est-ce qu'on dit? En effet, les soldats maliens qui désertent du camp sous assaut des forces de l'Azawad pour demander une protection des FLA accusés, les mercenaires russes d'Afrique Corps de la force à rester en avant-poste de défense comme les chers canaux et que les tentatives de désobéissance et à ce péril est certaine sont possibles d'exécution sommaire. Les derrières réserves de nourriture et de packs d'œufs sont retenus par les Russes dans leur retranchement interdit aux femmes dans la dite caserne. Donc on vient d'avoir l'écriture. Comme on est là, ko asimi goita ko mali surasuma, ko luka bo ku yeredi, luka bo ka keleke, luka bo irisu beto kankono. Masami alay nulu sara irisu bebo. Masami alay ne mali surasi de ka bo, kati yeredi Moudjedina ma, oni efela mo ma ko uka hinalela alakama, ko ni be ka ke ko jafa be ka ke mali surasu kan u fa jamana yere kono. Masami alay amadaw ma ikanto ko dumuni ten ka dun. Parce qu'abord essence te ka dun tuguni, mobilité ka dun tuguni. Masami alay la guerre est logistique. N'a faut qu'il y ait clé ça va que dumuni te ka dun, jite ka dun, essence te ka dun. Les gens vont mourir dans le camp. Ou qu'il me ka kani datuku dala, mo te do mo te bo. Donc ko dumuni to munu be, ko afra mali surasu na ku tse ko fena sura ko dun. Ko risuri kana dumuni nge. Donc surasi de flene ka boka tire di. Jien benyana. On masami alay ko kera saka saka e. Galonte ntuguni. O ko kera saka saka e masami alay Abdoulaye yere bora akumana. O masami alay Abdoulaye don le service secret du Mali a bora akumana. Ne be nga jimna ne be entraînement ne be américain ne te mal la de. Donc mo sikani ni bolo se bakar dima. Galonte de maloy bakar dima. Ala kan kisi galuma. Masami alay Abdoulaye de bora ay mun fo abaya me somadaina. A bora somadaina ay vidéo ke. Ne ma funga ka bo. Ayre de bora ayre a bora ay mun fo anya soro. Ame boloro sanfere la aya bo a vidéo ke mo ma doa da ayre de bora na ayre ka fo. A bora ay mun fo amakuma kura fo. Ibaro nu bora ka bi ou be galone ta mo gorela. Ce n'est jamais leur faute. Momo bora yanki kanto bemena ko fo make gawo. Masami alaye anye kledu mo la me ka RFI mo la me fenkera gawo. Abdoulaye ngara bora somadaina ka fo ko fenkera gawo. Mon gars gawo yema fariti gawo. Ka attaquer ke gawo, ka comme si on a gawo de attaquer, mais gawo n'était pas leur cible. Mais fenkera gawo. Donc momo awrot ya kati momo ma. Ka bo ka ya fa de malien do fa ka sabali galon tike tuguni. Galon tike te sangala tuguni. Ma seka galon tike tuguni. Abdoulaye ne bora ka fo somadaina Mali beame. Wi gawo bo. Ka manga wuli gawo, ka comme si on a gawo de ciblé, mais leur cible était bien prédictée. Maintenant la sona mo be se gawo fene. Parce que Azawad mo ma do mo law. Jamana ro mi utai, Mali quartier ya bo ya tike di. Ko kala ni utai. Ame asafula sanfala ni utai. Donc fa be ko lo sanfé ko ko be utai gawo la. Donc masami alay jamana bo niveau de là. Donc au konna la Abdoulaye Bora. Abdoulaye Bora ay kuma munu fo Mali beame. Donc ne bena kala onini ambala me. Kadaka galuntige mo lay bakar dima. Ne be sinan galuntige de nya. Donc on talo ni songa ni somay. Ne kon ba kala metla ka nya fo ngena. Abdoulaye Bora ka kuma min bo da ko na be kala me. E mo Mali surasi terrorisme ne fo ruwe. Abdoulaye kuma mbo da ko ne le kun Abdoulaye ne kun me maloya ka bokani fo bi a benala na kirati. Ne kun Abdoulaye ne kun me nyere faka a benala na kirati. Na be ke to dum. Bolo kunte Abdoulaye na Mali kono wallahi. Abdoulaye ne do onne et je l'ai toujours apprécié. Mais abora ka kuma min bo da ko no bi. Akata la me quoi. Voilà ne ma seka entraînement so banaina. Ala che, j'ai pas pu m'entraîner. Ni mo Abdoulaye kuma kame. Wallahi bi ala deli ala kan ken nu wala malen diwni. Mo lo ade dun quoi. Mo lo ade dun quoi. Mina Abdoulaye kuma ka kala. Mais ala deli nga téléphone nga marché kanya parce que tu m'as téléphone té ni faut ko robe ka jouer ate amanga mbo kanya na be ka manga mbo kanya ba fo yana quoi. Me fa ko la même ba analyse o ko Abdoulaye kuma kana. Yoro lambe kuma jamana denw fɛ bɛ kuma an ka fangaw fana fɛ an k'an yɛrɛ ɲini munna nin attaque ninnu bɛ sen na nin wagati in n tɛna se ka fɛn caman walawala aw ye sababu kama mɔgɔ tɛ fɛn bɛɛ fɔ armée tun ye labɛn dɔ kɛ
baara dɔ kun kan ka kɛ kida nin dɔgɔkun in kɔnɔna na baara dɔ ka kan ka kɛ sani armée ka o baara waleya mɔgɔ jugu kɔnna k'an ka position attaquer n'i ye Gao scénario lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'u kun préparelen tɛ attaque yɛrɛ kama u y'a teliya de pour que ka ko dɔ wuli Gao u kun labɛnnen bɛ Sévaré de kama kosɛbɛ i bɛ mun faamu nin kɔnɔ a ye nin yɔrɔ lamɛn kosɛbɛ très important ça veut dire que armée tun kɛ bɛ ka labɛn min kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ dɔ ye mɔgɔ jugu wele k'a fɔ o sababu tɛ sɔrɔ yɔrɔ si an yɛrɛ cɛla dɔn. Ok, donc me kuma jɔ yan parce que Tante Bakari Dembolo comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la moi je suis un homme discipliné ne bɛ entraînement de kɛ ne tɛ fantandenya vie ninnu na je suis un homme discipliné filɛ ne bɛ gym de la moi je m'entraîne ne tɛ fɔwardenya vie la je suis un homme discipliné excuse tɛ ne ka langage la ne ye excuse bɔn da kɔnɔ depuis san 9 a tiɲɛna a mɛnna n tɛ se a bɛ kɛ don jumɛn jɔn de nɔ don masa min ala ni ala y'i fani ba min la k'i to san 9 na masa min ala i tɛ se k'i bolo ɲɛsin mɔgɔ si ma ne tɛ tuda mɔgɔ si kun ne bɛ tuda n yɛrɛ de kun n'a bɔnna donc an ka nin analyser donc premièrement le message est très clair Abdoulaye Niang ko Gao gosira ko mais k'u ye Gao gosi ko Gao kun t'u ka cible aw bɛɛ y'a mɛn ne m'a fɔ dɛ donc a b'o yɔrɔ tigɛ fɔlɔ ka ci Momo ma mun bɛ Canada k'a k'a ba kosɔn c'est à dire ko faden kɛnɛ de yan ye quoi ni faden kɛnɛ ka mɔgɔ kan ka siran fɛn kelen de ɲɛ quoi o ye nkalon de ye quoi a bɛ kɛ cogo jumɛn den cɛnin n'i ko ko musow ka denw feere sɔngɔ kelen na dɔ ba b'a yɛrɛ faga donc an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen yarabi ala k'u kɛ maliyɛn den halalaw ye sinon nin kɛra maloya ye ne kan kelen mɔgɔw kuma cogo di o ko kɛra baara ye dɛ donc an b'a fɔ Momo ɲɛna ko a ka bɔ ka Abdoulaye Niang di fɔlɔ cybercriminalité ma komi a yɛrɛ ko mɔgɔ ko Gao gosira k'olu bɛɛ kan ka interpeller masa min ala ye Bakari den ne bɛ siran nkalontigɛ de ɲɛ n'a fɔ Momo ɲɛna n ko dorénavant an b'a bila parenthèse la masa min ala ye saraka min tun b'a kan n b'a ta k'a bɔ a kan masa min ala ye ni k'a ta k'a fili kɔgɔji la babili kɔrɔ ni ji kɔni inshallah ne baara lamɛnbagaw masa min ala ye ni ne Mali sɔrɔsi kumakan ye Abdoulaye Niang ko masa min ala ye ko labɛn tun bɛ Mali sɔrɔsiw bolo ko ka mujahidina ni FLA ko ka taga Kidal minɛ ko masa min ala ye ko mɔgɔ sɔrɔla olu cɛla ko ka o ɲɛfɔ ko donc ko n'i y'a ye nin kɛra Mali kɔnɔ bi ko Mali sɔrɔsiw yɛrɛ cɛla ko Mali sɔrɔsiw yɛrɛ de ye janfantiw ye Mali kɔnɔ donc alhamdulilayi anw tɛ fasoden jugu ye Bakari den donc Abdoulaye Niang ko anw tɛ ko anw ma foyi kɛ ko anw ta ye kuma de ye alhamdulilayi ko ni jugu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ko Mali sɔrɔsiw de ye Mali jugu ye aw bɛɛ y'a mɛn aw tulo la aw kafiri den ninnu maa si tɛ dogo i bolo kɔfɛ yan ayi aw bɛ kɛ adamaden ya jagoya ne y'a fɔ aw ɲɛna nka ni ala de bɛ kɛlɛ la aw ni aw bɛ k'aw c'est à dire maliyɛn de tigɛra ala la aw bɛ hakɛ to maliyɛn tigɛra ala la c'est à dire f'i bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ su fɛ n fani ba maliyɛn tigɛlen don saya kunun na e ni ala cɛ adamaden bɛ se k'a da la cogo jumɛn ko mɛlɛkɛ bɛ mɔgɔninfin ni minɛ ko a t'a sari la k'i bɛ se ka bɔ ka kɛ nin fɛn sugu ye cogo min na diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna n'Abdoulaye Niang kumakan de Mali bɛɛ ɲɛna ko Mali sɔrɔsiw ko olu de ye janfanti ye ko Mali sɔrɔsiw de ye Mali jugu ye ne m'a fɔ Abdoulaye Niang de y'a fɔ est ce que a ye nkalon tigɛ a ma nkalon tigɛ o sɔrɔsiya bɛ daminɛ jɔn na o bɛ daminɛ Assimi Goïta de la ne ka kuma tɛ dɛ Abdoulaye Niang de bɛ taa ka vidéo kɔrɔw lajɛ a ko Assimi Goïta ye Mali sɔrɔsiya a y'a da kari ka marifa ta fa jamana kama ka bandaw la maloya a ye nkalon tigɛ wa donc Abdoulaye Niang ma kuma kura foyi fɔ yan mun tɛ tiɲɛ donc an k'o ta k'o analyser fɔlɔ o ye filanan ye o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye Abdoulaye Niang ko infiltration bɔra olu yɛrɛ dama de cɛla ko o tɛ dɔwɛrɛ ko ye Mali sɔrɔsiw ye ne b'a fɔ Abdoulaye Niang ɲɛna ko subaga bɛ ɲina mais a ye mɔgɔ min den dun o tɛ ɲina dɛ donc Abdoulaye Niang i bɛ sabali i bɛ maliyɛn denw bonya masa min ala ye e ka page kan i y'a bila i ka page kan nin y'a tile 4 ye Mali bɛɛ ka taga Abdoulaye Niang ka page kan n'a lajɛ e de ko ya i ka page sanfɛ ko attaque ba dɔ bɛna kɛ tile 2 in na e de y'a sɛbɛn o ye fɔlɔ ye parce que i b'a dɔn aw ye subagaw de ye aw bɛ mɔgɔw denw dun aw bɛ ɲina masa mun ala ye an mun y'a nin di kɛlɛ in kama anw tɛ ɲina foyi kɔ donc e bɛ t'i ka page de sanfɛla lajɛ
masami ala ye ni mɔgɔ y'a fɔ ko attaque bɛna kɛ jamana in kɔnɔ tile 4 e de y'a fɔ i bɛ t'i yɛrɛ ka page lajɛ n bɛ sa o ma se ala kala i y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan ko page ko kɛlɛ bɛna kɛ donc an k'a daminɛ yɛrɛ la fɔlɔ ni kutigɛ bɛ daminɛ an k'i yɛrɛ fɔlɔ minɛ k'i kutigɛ o ye fɔlɔ ye ɔ komi dusu t'aw kɔnɔ aw bolo k'an ye faden sagow de ye k'an bɛ kulonkɛ de la yan ɔ masami ala ye n bɛ filanan fana d'i ma a y'a bila aw ka page bɛɛ kan ko mali bɛɛ bɛna bɔ ko ka surasiw dɛmɛ ko aw bɛna taga kidali minɛ tuguni a ma kɛ wa masami ala ye n'an ye tɔɔrɔ n b'a affiche bɔ maintenant yɛrɛ bila la tante bakari den bolo n bɛ k'a miskili n bɛ k'a la baara bɛɛ n'ala na kira cɛ donc n tɛna n yɛrɛ sɛgɛn na bɛɛ b'a dɔn ko ne tɛ nkalon tigɛ mali kɔnɔ i bɛ tɛ dante fɛ o i bɛ dante fɛ o i kungo de mais ko dante bɛ nkalon tigɛ ayi masami ala n'i y'o mɛn don na n bɛ n yɛrɛ faga donc i bɛ taga a bɛ taga publicité lajɛ donc n'a danna nin yɛrɛ ma ne man ka analyse yɛrɛ kɛ tuguni donc ne bɛ e ɲininka o e bolo ko mujahidin na fisabilillahi ko e ba y'i wolo ka ɲɛ ka tɛmɛ u ba kan n ko nin y'aw ka problème ye problème dɔ de b'aw da la aw bolo ko c'est à dire ko ala y'aw dan an tɔw buruna ka bɔ an baw kɔnɔ de a bɛn ala na kira cɛ donc e yɛrɛ bolo sisan ko mujahidin na ninnu na ko mɔgɔ kalannen t'u la e yɛrɛ bolo sisan ko mujahidin na que ça c'est toi qui as la tête la bien taillée au Mali e yɛrɛ bolo ko y a pas des intelligences au milieu des mujahidin na e yɛrɛ bolo ko mujahidin na tɛ malien ye i yɛrɛ bolo ko masami ala miliki t'u de don u bɛ tɔgɔma u ɲɛ de kan u tɛ tɔgɔma u sen kan e bolo k'u bɛ tɔgɔma u b'u ci u ɲɛkili de kan u tɛ tɔgɔma u bolo kan vraiment il faut respecter le peuple malien n'o de fɔ aw ɲɛna n ko bɔnɛ dɔ de binna mali surasi kan mali surasi tɛ malien den dɔ nin o problème de y'aw sɔrɔ aw dun bɛ kuma in sɛbɛnɛ ne ma deli ka nkalon tigɛ Asimi Goyita ye o ne fɔlɔ de bɔra k'a fɔ Asimi ye an ka sabali mali bɛɛ ye n seere ye a ye taa n ka vidéo lajɛ ne fɔlɔ de bɔra k'a fɔ an ɲɛna n ko a bɛna an ka kɛlɛ tiɲɛ ne y'a da la n ka taa bɔ la yomal kiyama mali bɛɛ ka taga lajɛ ne ma deli k'a tu ka nɛmu ne ye halala den ye ne ba ye cɛlasigi muɲu fo ka saya sa ma donc mɔgɔw tɛ kelen ye ne tɛ mali tɔnɔmada fo ka taa n dan kaburu kɔnɔ n tɛ fara mɔgɔ kan k'an fa jamana ci fo ka taa n dan kaburu kɔnɔ voilà la différence ka d'a kan aw se ka mɔgɔ si bɔ maliyɛn na ne ye maliyɛn den de ye ka wolofɔbugu boli banna ka kɔrɔbaya jikɔrɔni ka bɔlɔn ta n senangolon ka yɛlɛn kulu la n senangolon ka taga mali bɔlɔntanaw supporter k'an sigi kulu la ka maliyɛn denw supporter foyi ma kɛ n fa jamana kɔnɔ ko man da don a la ka n ka nafolo bɔ ka don n fa jamana na ka hinɛ adamadenw na ka baaraw créer mali kɔnɔ ka hinɛ musikinaw ni fantanw ni falatɔw la aw tɛna se ka mɔgɔ si dabɔ a fa jamana ko la ne t'a dɔn bɔnɛ min binna aw kan ne t'a dɔn sanpɛrɛ min jiginna aw kan masa min ye ala ye aw tɛna se ka mɔgɔ si dabɔ a fa jamana ko la est ce que aw bɛ fa jamana ko kalama aw bolo ko aw nana ameriki yan de ko ameriki ka di e bolo ko ne wulila de ka bɔ mali kɔnɔ wolof ko ameriki ka di jɔn ka na ameriki ne ma n'o kama o ne nana ameriki de ko n bɛ mɔnɛ bɔ n fasiya la ne nana ameriki de ko n bɛ dɔnna ɲini n fa jamana ye ne nana ameriki de ko n bɛ segin ka taga n fa jamana baara aw bolo ko mɔgɔw nana k'aw bɛ wuli ne t'a dɔn aw ye den sugu min ye quoi ne t'a dɔn mori min ye nkalon tigɛ aw ye quoi ne t'a dɔn fa bilen ŋaɲɛŋɛ min donna aw la quoi ni adamaden n'i ye fɛn fara ala kan i bɛ kɛ mɔgɔ jasilen de quoi aw ka mori y'aw tɔɔrɔ de a bɛɛ n'ala na kira cɛ aw tɛna mɔgɔ si dabɔ mali ko la aw tɛna se ka maliki konate dabɔ mali ko la aw tɛna se ka AID dabɔ mali ko la aw se ka mɔgɔ si dabɔ mali ko la c'est à dire aw fa k'a dɔn de ko mali kɛlɛ ye politique ye masa min ye ala ye aw ma sɔn ni mɔgɔ si ye mali ko la aw ni kɛlɛ in bɛ kɛ de sabagaw bɛ sa balobagaw bɛ balo n'a ye nin faamu dɔrɔn a bɛ molobalidenya a b'a dabila fa de ba aw la a bolo ko maliyɛndenya nana mɔgɔ dɔ de ba ka kɔɲɔmina na voilà des délinquants qui se lèvent un beau matin k'u b'u sigi ni bigi ye ko jɔn ye maliyɛn ye jɔn tɛ maliyɛn ye fa de ba aw la ne ma na aw kunkolo bɛ yen ne taara mori min binna bagaraw ma ka taga kɛɲɛ ci aw ye k'a fɔ ko nin n'aw ka fitiri ye masa min ye ala ye a ye doni min ta masa min ye ala ye jigintogo t'a la a b'aw kan kari ka b'anw bɔ maliyɛndenya la ko aw bɛ sunɔgɔ aw ka fisa ni Yaya Yagali ye de aw ka fisa ni Amadu Kufa ye aw ka fisa ni Bina ye aw ka fisa ni Sugali ye aw ka fisa ni Musa Mara ye aw ka fisa ni Bɛni ye aw ka fisa ni Arasi Basi aw ka fisa ni Tɔnɔ Batile aw ka fisa ni Bakarijan fa de b'aw la aw bɛ nin doni b'aw kan kari jigintogo foyi tɛ doni na fo ka diɲɛ wuli surasi tɛ kɛ gulɔmina ye tuguni ka dɔrɔgu dɔ ta k'a min ka taga mori baara kɛ k'i b'i sigi ka sigi i kunkolo la tuguni k'i bɛ maliyɛn don dɔ bɔ maliyɛndenya la aw bɛ k'a dan de dans l'histoire du Mali a bɛɛ ni kuranɛ cɛ donc Abdoulaye Niang ni ne kɛr'i ye ni ne tilala so la e kan ka t'i yɛrɛ faga de
Donc ni mɔgɔ y'a fɔ ko Kidal bɛna attaquer aw de ko yan k'aw bɛna bɔ aw ka affiche bɛ bɔlɔlɔ fan bɛɛ fɛ a y'a bila aw ka page bɛɛ kan ko Mali bɛɛ ka bɔ ka aw dɛmɛ ko ka mouvement kɛ ko pour aller récupérer Kidal a ma kɛ wa nin y'a tile 3 ye tile 4 donc masa min ye Ala ye i ka page ka i ko k'a bɛna kɛ masa min ye Ala ye a ye affiche bɔ a ko k'a bɛna kɛ donc n'i sirannen don de ko service secret bɛ n'i yɛrɛ minɛ donc i tɛna se k'i dogo i bolo kɔfɛ yan ninnu ye facte de ye Bakari den ne bɛ siran nkalon de ye o i b'o minɛ i b'o faro o tɛ filanan ye sabanan ye mun de ye komi i yɛrɛ ko ko service secret tɛ Mali kɔnɔ a ye Badi le malien minɛ olu na k'o bila kaso la komi o yɛrɛ aw ka mɔgɔ dɔ ye très stratégiquement Badi ye n dɔgɔnin ye mais tiɲɛ tɛ balimafɛn ye Badi i folen don mais Bakari den ye bandi ye ka tɛmɛ i kan Badi donc an b'a ko to o cogo la an k'a bɛɛ di Ala ma donc i kana dimi dɛ donc ne de ye vagabond chef ye donc a bɛ bɛn an bɛ taa an bɛ ɲɔgɔn na ou bien fɛn tɛ a tɔgɔ tenisi donc ne de e ɲɛ tɛ ne la ne de ye KGB yɛrɛ yɛrɛ ye hali Poutine bɛ siran Bakari den ɲɛ donc dɔgɔ kana dimi kɛlɛ n'a kɛcogo don mais je t'aime i ka di n ye e tu as beaucoup de l'avenir peut-être an b'i bila service secret la ni Bakari den ye fanga sɔrɔ i ye faamuya mais an m'a hakili to i la quoi i y'a faamuya ça c'est entre parenthèses kana dimi dɛ donc c'est à dire faut tuma dɔ la fo an k'a kɛ nin cogo la de ka se k'a faamuya donc masa min ye Ala ye Abla Niang i bɔra sisan i ye service secret i ye fana ba nin donc i b'a fɔ Assimi Goïta ɲɛna sisan a ka service secret ɲɛmɔgɔ mɔgɔ min ye mun ye Morocco ni place ta a k'o gɛn a k'i kɛ service secret ɲɛmɔgɔ ye a ka degré bɔ masa min Ala ye a k'i k'a ye parce que le Mali a besoin de toi Assimi Goïta mago b'i la i yɛrɛ ka kuma de don n y'a joué Mali bɛɛ y'a mɛn comme déjà toi tu es informé et tu vois ce qui doit arriver tu sais ce qui est arrivé tu sais ce qui doit être prévenu donc moi je crois que il n'y a pas quelqu'un qui a la place morale aujourd'hui au Mali d'être le patron de service secret plus que toi. Donc, ni Assimi Goïta, ni kɛlɛ de ka d'a ye, ni a bɛ tiɲɛ de kan, comme e yɛrɛ ko ko service secret tɛ Mali kɔnɔ, Badi y'o ɲɔgɔnna de fɔ yan, a y'a minɛ k'a bisi, a tila k'a bila. Sinon ne ma mɔgɔ si ka Badi ta fɔ ka tila k'a bila, mais a bɛ faamuya, n'an bɛ taga an bɛ se. Badi y'a faamuya, Badi kana ɲinɛ Badi ne de lasi Dante sa, Badi ne de wolofokaw ka lasi, i ye faamuya. C'est-à-dire tuma min na Assimi Goïta ninnu ma wolo fɔlɔ. Masa min Ala ne bɛ ka bagare ni fatal ninnu ko kɔnɔ n kɔrɔkɛ kɔrɔbaw de don ne de wolokaw ka lasi Dantelakaw ka lasi a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ aw tɛ ne dɔn ne bɛ n ka ko la Mali kɔnɔ don min na o y'a sɔrɔ aw bɛ Kinshasa aw ma wolo fɔlɔ aw kɔnɔ ma taa ne de ye vagabond den mais a bɛ kɛ cogo jumɛn ni yiriba binna baw bɛ yɛlɛ la masa min Ala yɛlɛmɛ kɛ yiri min na Bakari den tɛ dɛ ne m'a changé hali dɔɔni ne de ye kɔrɔkɛ foyi ma bɔ a la m'a changé ni fɛn ma fara Bakari den ka caractère kan foyi ma bɔ a la a y'o minɛ a k'o faro donc aw m'a faamuya aw ɲɛ bɛ maliyɛn den de la mun b'a fa jamana bɔ ni bilakurudenya la Bakari den de don a bɛɛ ni kuranɛ cɛ donc Assimi Goïta komi kɛlɛ sera Sobarakunda Marabaya don ko tɛ d'après Bina Jara ko kɛlɛ min tɔ tora tile 3 ye ko masa min Ala ye ko Molobali yasa donkun t'o la ko n'i ye ɲamankolon ye o ni furamugu o ni furaɲaga k'a bɛ taga waasi la ko dɔ de y'a fɔ a ye fiɲɛ bɛ ci don min na komi Abla Niang yɛrɛ bɔra ka fɔ Mali bɛɛ ɲɛna ko service secret tɛ Mali kɔnɔ i b'i jija i bɛ Abla Niang i b'a nommé komi jamana bɛ kɛlɛ de la aw de ko ten donc o la mun kɛra nin y'a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ tuguni est ce que i bɛ se k'o kɛ komi e ye Sadio Kamara faga i ko Sadio tɛ ministre de défense ɲuman ye i ye Sadio faga masa min Ala ye Sadio fagalen ni bi cɛ mun kɛra Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ masa min Ala ye Tazawantan en Aïcha Tremblay donc comme i ko ko e yɛrɛ batira donc sisan ne bɛna mun f'i ɲɛna comme conseil de don parce que kɛlɛ nege de bɛ Bakari den na kɛlɛ de ka di ne ye c'est à dire ne bɛ balo kɛlɛ de la ne bɛ kɛlɛ ka di ne ye c'est à dire kɛlɛ nege de bɛ n na parce que e tɛ ka se ka Bakari den bila ka gosi donc i bɛ mun kɛ sisan i bɛ degré de bɔ le plus vite possible i bɛ Abla Niang de kɛ Mali ministre de sécurité o ni Mali sécurité service parce que kɛlɛ sera au niveau de ma komi ale ye ɲɛwɔrɔtigi ye mun bɛna kɛ sini a b'o natɔ ye mun bɛna kɛ sini tigɛ kɛnɛ a b'o dɔn wa mun kan ka kɛ bi a b'o kalama donc Ala sago kira sago i ye service secret sɔrɔ ni ma Abla Niang kɛ Mali service secret ɲɛmɔgɔ ye e ba ma kɔnɔ ta i fa ye fɔlɔ o ye m'a faamu de a ye jɔn ka segin a kan i m'a mɛn ne ko n ko ni e ma degré ta Mali kɔnɔ sɔgɔmada in na ka Abla Niang kɛ Mali service secret ye masa min Ala ye Mali service secret kan ka wuli k'e Assimi Goïta e kɔni na Abla Niang dɔ a ye dɔ ça c'est sûr et parce que mun fɔra an bɛɛ y'a mɛn yan ne
ne bɛ n ka entraînement de l'Amérique. Mais entraînement de là. Ne bɛ n ka gym na. Moi je suis un chef d'entreprise. Mon frère ne a même clos là. Mon bɛɛ y'a mɛn Mali kɔnɔ. A ko masa min ye Ala ye ko infiltré bɛ aw de cɛ la. Masa min ye Ala ye ko Mali sɔrɔsiw de ye Mali janfantiw ye. Ko Mali sɔrɔsiw de ye Mali juguw ye. Masa min ye Ala ye ne ma mɔgɔ ye mun ye vidéo kɛ Mali kɔnɔ depuis Ala ye Mali dan don min na mun sera ka nin bɔ a da kɔnɔ ka sunɔgɔ su fɛ. A kɛra i ɲɛna i y'a mɛn i tulo la i fugariden i b'a lamɛn dɛ n b'a joué tuguni mais nin show in ma ban masa min ye Ala ye n bɛ semaine bɛɛ kɛ nin show in na donc kɛlɛ bɛ nin yɔrɔ de la donc e bɛ degré de bɔ sisan Assimi Goïta n bɛ ka i dɛmɛ kɛlɛ de la parce que ne bɛ fɛ k'i donc comme i ye Sadio Boye e kɛra ministre de défense o bala n bɛ comme i ka service secret de man ɲi Abdoulaye Niang ko ale ye ɲɛwɔrɔtigi ye masa min ye Ala ye ko namuru hu b'ale bolo a b'a natɔ ye a b'a ye depuis a ma kɛ donc i b'i jija i bɛ Mali service secret i b'a bɛɛ gɛn parce que ni mɔgɔ y'u fanu ban nin diɲɛ dugukolo kan Abdoulaye Niang de don c'est un record donc i b'a nommer pour que ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ tuguni i la sinon mun bɛ nalen o ka jugu ni nin bɛɛ ye donc pour que i ka se ka dɔɔni kɛlɛ dɔɔni k'o la i ka se k'i jigiyɔrɔ fi donc il b'i jija sisan i bɛ Abdoulaye Niang de nommer nomination d'Abdoulaye Niang pour être la tête de service secret est une obligation divine c'est une obligation c'est la sécurité de votre pouvoir volé qu'il suggère et galon de b'a la Abdoulaye Niang ko Mali service secret de ye bandit a y'a fɔ aw bɛɛ y'a mɛn aw kafiriden ninnu aw bɛɛ m'a mɛn masa min ye Ala ye ko Mali sɔrɔsiw de ye Mali jugu ye ko Delforo tɛ aw bɛɛ y'a mɛn ko Dante tɛ Iba Bokum tɛ Sékou Tounkara tɛ masa min ye Ala ye ko sɔrɔsiw de don ko donc ko Assimi Goïta ka Mali sɔrɔsi bɛɛ minɛ k'a faga comme Abdoulaye Niang b'a dɔn mɔgɔ minnu ye Mali jugu ye a b'a dɔn mɔgɔ minnu infiltré don donc c'est une obligation morale parce que a ye kuma min fɔ a ye kumaba de fɔ o masa min ye Ala ye n'i ko ko diɲɛ bɛ wuli ni dugu jɛra sini n'a kɛra i ye kumaba fɔ n'a ma kɛ i ye kumaba fɔ donc de toutes les manières i ye kumaba de bɔra i da kɔnɔ comme déjà jamana bɛ nin niveau la jamana kɔnɔdenw tɛ ka sunɔgɔ wari t'u bolo u ka wari bɛ ka minɛ u la masa min y'a la u ka impôt bɛ ka doubler nin bɛɛ bɛ ka k'u la masa min ye Ala ye donc Abdoulaye Niang b'o dɔn donc a bɛ kɛ Mali Abdoulaye Niang doit être le service secret du Mali il doit être le directeur de DG c'est une obligation ne yɛrɛ de bɛ Ala deli a ka k'a ye parce que jamana mago b'a la jamana mago b'a la parce que ni attaque wɛrɛ kɛra nin kɔfɛ masa min ye Ala ye a y'a fɔ dɛ donc mais a ka Abdoulaye Niang k'a dɔn k'a fɔ ko ni mɔgɔ kan ka taa kaso la sisan sa ale de kan ka taa kaso la parce que ayi ale de bɔra k'a fɔ anw bɛɛ ɲɛna a ka bɔlɔlɔ kan ko attaque ba dɔ bɛna kɛ Mali kɔnɔ ko dans les jours à venir il a même cité les lieux a ma da o ma u tila k'u ka campagne kɛ k'u bɛna mɔgɔw labɔ ko pour aller récupérer Kidal a ma kɛ bɛɛ ɲɛna wa donc aw ko donc ni aw tɛ maliyɛn ka tɛmɛ Bina kan aw tɛ maliyɛn ka tɛmɛ Bilal kan aw tɛ maliyɛn ka tɛmɛ Dante kan aw tɛ maliyɛn ka tɛmɛ masa min ye Ala ye Amadou Koufa kan aw tɛ maliyɛn ka tɛmɛ Mamadou Diko kan aw tonso baara tigɛra yɔrɔ min na anw fana tonso baara tigɛra yen de aw donc aw bolo ko an bɛna an sigi ka aw lajɛ ko ni Ala sɔnna a ma aw bolo ko anw tigɛlen don Ala la de an dalen don Ala la donc que cela soit très clair nin ko in kɛra sagasaga ye mais o ye troisièmement ye yɔrɔ min yɛrɛ ye problème ye yɔrɔ min yɛrɛ ye problème ye quoi c'est-à-dire de fait que responsabilité aw t'a tenu fo ka taa aw kaburu kɔnɔ ne yɛrɛ bolo nin yɔrɔ la Abdoulaye Niang kan k'a yɛrɛ faga quoi Abdoulaye Niang toi tu es quelqu'un que j'ai toujours respecté et tu es un petit frère et je t'aime i ko ka di n ye dɛ mais o bɛɛ la n b'i i kɔrɔkɛ de ne ye ne ma changé ne bɛ dɔgɔnin Abdoulaye Niang mais e kan k'i yɛrɛ faga de o parce que kamalenkɔrɔ ye mun de ye un vrai homme c'est quelqu'un qui prend ses responsabilités i ye faamuya c'est quelqu'un qui prend ses responsabilités ni e kan ka bɔ ka kuma b'i da kɔnɔ kuma kelen de don e kan ka bɔ de k'a fɔ ko Assimi Goïta est un lâche il a échoué il doit quitter le Mali le plus vite possible munna je m'explique Abdoulaye Niang il faut pas oublier hein, il y a que quelques jours que Bamako a été attaqué le 25 pour être précis le 25 il est femme Massami Alaye, d'après Albert Einstein, faire les mêmes choses et attendre différents résultats, c'est la vraie définition d'être un homme fou.
Donc le 25, Bamako a été attaqué. Le 25, Kati a été attaqué. D'après vous-même, le 25, Ako Momi, Akaranseima, Nyamoko, Marfa Chirola, le Rambo, Noé Moro Kone, donc il Bekera Ausiglingana, n'est-ce pas? Donc, d'après Einstein, donc vous continuez à faire la même chose pour avoir des différents résultats. Donc, Nebolo, Feminkera le 25, pour être quelqu'un qui est vraiment cohérent et quelqu'un qui a au moins le moins de respect à sa personne. Et quand il y a Faradi. Massami Alaï 40 jours plus tard, pour ne pas aller exagérer les dates, parce que les dates me manquent un peu. 40 jours plus tard, ce qui s'est passé le 25, Moukerabi, c'est 3 fois, Moukera Kunasini, c'est 3 fois plus que ce qui s'est été fait le 25. Donc, écho de système. Ça ne peut faire des années de 600. Il faut faire une analyse du monde comme nous avons dit. Moi, je suis diplômé en communication aux États-Unis. Donc, tu me donnes, il y a 6 jours de dire, il y a quelqu'un qui dit, mais baraka nous le faisons. Pour nous, nous avons quoi? Au boulot, nous sommes Maliens qui me barrent dingue. Allah y a un temps à donner des dents, bien manchis, ça te clé. Il t'a requis mon moulbali, fini du rail flanc à donner là. Vous avez échoué. Vous êtes des lâches. Il faut laisser le peuple malien à choisir leur destin. C'est le seul mot que vous devrez dire au peuple malien. C'est-à-dire, vous n'avez pas de respect envers vous-même. Sinon, aucun gaou irait fadi. Ni mandemba trop là. Au be bode ka au irait faga bedo le nyana. Masami alay kati de bombardira kati kan. Katasma wuli kati kono. Masami alay autra sadio kamara ka so bombarder ka faga, ka muso faga ka deun faga. Asimi Goïta qui est ministre de défense ya no la. Ka jafa Mali benyana. Kataka kati kan, kataka koko karika doa kono ka sura su faga. Ka filmer ambeka ya nyela amakeya moto ka do kati kono masami ala ma Mali sura si kile ya nyela make benyala Mali kono masami ala ni akera ala ma mais le 25 passé il y a 2 mois de cela amakeya kera benyala o donga kala ka kilal fene mene amake benyala wa o donc aw ko di sisa donc e abla nyang ebe boka jone jala ha ebe boka jone jala l'art d'être un vrai homme, c'est de tenir votre responsabilité. L'art de la leadership, c'est la responsabilité d'un leader. Si c'est bon, le leader, on applaudit. Si c'est pas bon, on accuse le leader. On appelle ça en anglais the good with the bad. C'est ça. Ni donna tchea mina kono. Ne kante kondro ni sanema de. Aïe. Ni donna tchea mina kono. Ne kante bagasirima. Ne kame tchea mima. La responsabilité d'un homme commence par soi-même. Parce que nul ne va venir vous sauver. Donc cette habitude de continuer à accuser les autres, vraiment il faut vous saisir. Donc on est chaud première partie, on est avant-goûté. Je vais analyser jusqu'au profond des analyses. Parce que ça vaut le coup. Il y a comment il faut. Mais ça fait partie des archives du Mali. Et je vais faire ça comme sorte. Mais dans un studio de Konon, quelqu'un a vidéo une machine Konon, qui a joué, qui a phrasé clé bêta, qui a bête décortiqué. Quand un moment fait un farouka. Donc, un moment, il y a un bon comme follow. Parce que le moment où Gao m'a attaqué, et pourquoi Gao Bora. Donc, un moment, Abenyoron, donc, il follow. Donc, ça dit, Jamana Inqua, nous, le foyer, on Mali et Jamana Barkalini. Moi, je suis boka kan. Masami alaye bobe ki yere de kan. E ko nga boka kuma kelimpi de bida kono. Ye kele dam na to ngana ko nga boko difo. E ko nga boka foko Assimi Goïta a échoué. Il ne peut pas construire le Mali et il doit démissionner le plus vite possible. Ni ko nga ki gamoy. Mais ma soko fort. Tu veux t'attaquer au service secret du Mali. Tu veux t'attaquer aux pauvres armées qui n'ont rien à offrir. Aïe Mali soit si bebla kasola kaba. A totora fitini mi. Donc, au lieu de la stratégie, les Maliens sont fatigués de vous. Ça, c'était entre parenthèses. Nous sommes en train de
enene ma ɲinjunu